ina fo santola Tombouctou seli keneba no ye sarkila ye a faratew ni jama ye wa o kɛra Mali wolomasiri taba ka kɔlɔsili de kɔnɔna la ni seliba dɔnya in na ni seli kɛnɛ yɛrɛ bɔra la u kun yelen do kare kɔnɔna camanw la walasa ka dugu seli kɛnɛw lakana. Ce sacrifice est un acte de rapprochement. Laya oega alani islamɛ yɛrɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na. Fɛn yɛrɛ to bɔ kɛrɛnkɛrɛnya la k'i ka laya faga. Fɛn yɛrɛ do mun b'a to Ala b'an ka jurun bɛɛ yafa a don. C'est donc un acte qui expie les péchés. Tombouctou mara gouverneur yɛrɛ kun bɛ sarkila kɛnɛ kan a ye welemada kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsi Tombouctou kaw ma. An ka duwawu bɛ taa sira min fɛ o ye bɛn lakanda ani yiriwa ye Tombouctou kɔnɔna la. An tɛ ɲinɛ an ka finitigiw minnu sera k'a to an sera ka nin seli kɛnɛ in lasɔrɔ. Ala ka na basigi an ka jamana kɔnɔna la. An ka laɲini sigiɲɔgɔnya ka sabati. An b'a ɲini déplacés fana fɛ u ka segin u ka na u ka mara kɔnɔna la. Tous les déplacés, les réfugiés reviennent à Tombouctou. Seli dɔnyaw o ye waatiw ye mun bɛ silamɛw ani kerecɛnw gɛrɛ ɲɔgɔn na walasa balo ɲɔgɔn fɛ ɲɔgɔn faamuya la do ka se ka fara o kan. Yan nɔ Tombouctou gɛlɛya tɛ awa diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ bi ye seliba ye Mamadu diinɛ mɔgɔw u ka nisɔndiya awa diinɛ wɛrɛw maaw bɛ u sen don u la ne yɛrɛ bɛ o la ne ye chrétien diinɛ maa ye nka i n'a fɔ awa bi ye donba ye awa nisɔndiya don do hɛrɛ don do yafaɲɔgɔnma don do o tuma u ka nisɔndiya u ka seli n bɛ n sen don a la ka kɛɲɛ ni awa an ka laɲini yɛrɛ o ye an bɛɛ ka se ka awa balo ɲɔgɔn fɛ ɲɔgɔn faamuya kɔnɔna na an ko ma nanzarakan na cohésion sociale awa an ka to awa bonya na ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn danbe sigi o tuma an bɛ se k'a fɔ Tombouctou yan kɔni o baara o bɛ ka kɛ. Ɲina seliba kɛra ka kɛɲɛ ni gɛlɛya ye sɔrɔ fan fɛ o hukumu de kɔnɔna la dufa caman y'u ka lahiya san kalo caman yani seliba yɛrɛ ka se ka mara u ka du kɔnɔ walasa ka dɔ bɔ musakaw la. Ɲalu Seyni Alhaji Kala Seli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou.